Ameriki masaya so Maison Blanche barakela koro do mi na blalen do chakada kuna Wasablon kono ni abe wuli ko commission de la chambre des représentants o minga bara benendo segesegeli jamanatigi koro Donald Trump kanubaga o mamunu tumba fe ka fanga d'Afrique Ameriki Wasablon Capitol konnala ya nyini jigilatige sara fe ka se ka bara nyogo na soro munu tume tama la wati ku kunda Capitol kano ye Ameriki Wasablon konnai aka sheria usin fe kunu tarata katsidi ushison yala kali. Things might get real bad on January 6th. Brown cowboy boots. Ko jamanatigi min tunu so goyalen bado naka bagabagali utungabu ina fo mogo min kelendo ki fasaja mobili bado valana jamanatigisigi kalata watu nunun kera nyefoli ye aka duguduguli segesegeli min bi wele ko service security o senfe ko segesegeli dowla balikera ama akaseka do Ameriki Wasablon Capitol konnala wa ko Ameriki jamanatigi koro Donald Trump tundalen tala ka foko ko jugu bi se kale soro ni segesegeli kala inga fola no ye madam Utshengson ako I was apprehensive about the 6th. I had heard kale yɛrɛ de kulo ye a ka ɲɛmɔgɔ kan mɛn n'o ye Ameriki masayaso Maison Blanche ɲɛmɔgɔ dɔ ye n'a bɛ wele ko chef de cabinet Mark Meadows ko Trump jɔrɔlen yɛrɛ tun tɛ a ka fɔ la ko hali ni ka sɔrɔ a tun kulo bɛ kulekanw ani jama mankan na minnu tun b'a fɛ ko ka a ka dankan n'o ye Mike Pence ye k'o gulon jamanatigi Donald Trump ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya minnu bɔra madame Utshison ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ kala tɛmɛ bɔlɔlɔsira camanw kan i n'a fɔ médias sociaux ani trou social ko Trump ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen filɛ manamanakanw de ye ani kunnafoni jugu carili ka taa contrôle la. The president reached up towards the front of the vehicle to grab at the steering wheel.